Salamu alaikum an balima silamɛw cɛ ni muso an b'aw bɛɛ fura dakuruɲɛ kelen ni silamɛya ka foli ye aw ni tile assalamu alaikum. Maître Badji bɔn bɛ ni ala tɔgɔ ba dɔ ye bi tuguni ka na di aw ma aw k'a minɛ k'aw yɛrɛ ɲɛnajɛ n'a ye ni k'aw ka kunkow dilan n'a ye. Ayiwa yanni n bɛ don ala tɔgɔ nin baara cogo la n bɛna ɲini aw fɛ aw ka abonné an ka chaîne kan ani aw kana ɲina ka notification activer pour que n'an ka ala tɔgɔ bila video la aw ka se ka bɛɛ lajɛlen sɔrɔ. B'a ɲini aw fɛ n'aw activera ka notification activer a kana ɲina fana aw y'an ka video partager walasa an balima minnu bɛ yen n'o mako bɛ dɛmɛ la silamɛya yɛrɛ bolo kan mɛ u ti an ka page kalama u ka se ka bɔ a kalama. Tiɲɛ na n'a y'a sɔrɔ an ka baarada nin jaabi bɛ aw ye wa a bɛ se k'aw dɛmɛ an b'a ɲini aw fɛ aw fana bɛ se ka min kɛ k'an dɛmɛ o de ye ka video nin partager ani fana a kana ɲina fiyewu aw ka abonné an ka chaîne kan. Baasi tɛ nin ye ala tɔgɔ le ye n'o ye Tabati Da Abila Habi Wata Baka sura ye. Maaw b'a fɔ ko a tɛ dɔwɛrɛ ɲa ni tiɲɛni tɛ nkalon don a nafolo sira le ye nin ye n'i wulila k'a baara tile 3 yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ nafolo gulima minɛ a kɔnɔ parce que mɔgɔ kuntan dɔ de bɛna ɲɛsin i ma kana to ka kule ni manamanakan dɔ ye ko kunko b'ale dara ka sɔrɔ a kunko yɛrɛ tɛ kɛ kunko bɛrɛbɛrɛ ye. Donc Tabati Da jinɛw olu b'a tigi ɲɔni ka na a ka jugu mɔgɔ minnu ma ka tɛmɛ o ye kafiriw ani yahudiyaw ani nasariw a ka jugu olu de ma ka tɛmɛ ani musirikinaw. I bɛ wari hakɛ don i bɛ wari hakɛ min fɛ i b'a sɛbɛn ka waati min cɛ ma mais yanni i b'a sɛbɛn i bɛ Tabati Da nasi bɔ ni nasi gansan daba gansan ye siɲɛ 33 i bɛ to k'o mun i bɛ sɔrɔ sisan i bɛna foronto mugu kɛ dabara ka sɔrɔ ka waati min ci nɛgɛ walaka kan n'i y'a ci nɛgɛ walaka kan ka ban i b'a foronto tɛmɛra kosɛbɛ i b'a ci nɛgɛ walaka kan i bɛ to ka nɛgɛ walaka bila tasuma nin kɔnɔ i bɛ wari hakɛ min fɛ i b'a ye don mais a kana wari nin da tɛmɛ a kana wari nin élevé ka tɛmɛ a bɛ jija a kana tɛmɛ 40,000 ka to ka jigin a b'a sɛbɛn ka waati min kɔnɔ n'a y'a bilara a bɛ to k'a bila tasuma na a bɛ to ka suratul Tabati Da wurudi siɲɛ 33 lon bɛɛ fo ka taa siɲɛ 3,333 lon bɛɛ fo ka taa se tile 7 jama bɛ ɲɛsin aw ma o ye jama dan ye jama bɛ ɲɛsin aw ma o ye jama dan ye wa a tɛ se ka jama yɛrɛ jati ka ban wa o ni nafolo de bɛ na koyi wa o bɛ na ni ko minnu ye aw dara a tɛ kɛ koba ye karamɔgɔw fan fɛ n'i ye jagokɛla le ye i b'a baara jagokɛlaw bɛ caya sannikɛlaw bɛ caya i ɲɛkɔrɔ maa o maa i mako bɛ jama na ani nafolo i ka nin baaraba in ni min baara an bɛna fɔ ɲɔgɔn ye kɔfɛ inshallah aw salamu alaikum.